Filalikɛlaw lamɛnlikɛlaw an segira ka don an ka studio kɔnɔ halisa anw bɛ ɲɔgɔn bolo an ka émission mandi kɛnɛ kan ni o ye professeur Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika ale ka analyse ye an bɛ professeur fo à chaque fois voilà o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an da don a ka walawalalikanw na k'o da aw tulo kan bakurubaya la sabu ka d'a kan kuma kɛkun ye a nafa ye an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na an kan ka an yɛrɛ minɛ cogo min an kan ka baara kɛ cogo min an bi o dɔn voilà donc a ye min kɛ que laginɛkaw ka jamana ɲɛma ko qu'est-ce qui se passe entre le gouvernement de la Guinée et le gouvernement des États-Unis ko mun de bɛ yen jamana ɲɛma jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni Amérique kɛlen don ka bagabagali ta ka laginɛ jamana ko k'o sɛgɛrɛ ko mun de bɛ yen dɛ ministre Sanda Kuyate wala ko mun de bɛ yen ko ministre bɔra ko ka walawalalikan fɔ jabaraninw sanfɛ jamanadenw ye jamanadenw ma nimisi wasa sɔrɔ sabu ka d'a kan ministre ma a bɛɛ walawala mais jamanadenw mako bɛ walawalalikan na Amérique bɛ se ka bagabagali ta cogo di ka laginɛ jamana sɛgɛrɛ cogo di laginɛ ye jamana ba don jamana min don a ka souveraineté b'a bolo k'o bɛ se ka kɛ cogo di min bɛ k'u ka walawala jamanadenw ye anw farafindenw ye anw bɛ fɛ ka a dɔn ko mun bɛ yen Guinée gouvernement ani Amérique gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ko mun de bɛ yen dɛ anw bɛ fɛ k'a dɔn professeur ka walawalakanw na a bɛ fɛ ka min fɔ jamanadenw anw farafindenw an bɛ se ka min faamu donc kumakan teliyara ko ja Amérique jamana ko o de Mamadu Dunbuya dɛmɛ ko ka na fanga la ka coup d'état kɛ Alpha Condé la a dɛmɛkun kɛra jumɛn ye a nakun o kɛra jumɛn ye maa tɛ maa dɛmɛ ten ni ko dɔ tɛ a jukɔrɔ ko Alpha kɛlɛla kun min kama ko Dunbuya dɛmɛna ko a kana o kun segin kana kɛ o kan nka ko Dunbuya bi kan ka a sen da Kɔnte senda yɔrɔ la dɛ sabu ka d'a kan Amerikɛnw jigi tun bɛ min ye Dunbuya la Amerikɛnw ti kan ka o sɔrɔ Dunbuya fɛ o kama bagabagalikan taara ko ka Guinée gouvernement sɛgɛrɛ ka chronogramme d'u ma u ka fanga kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo di ni ko tɛ yen o bɛ se ka faamuya cogo di ni ko tɛ yen ko ja ko bɛ yen ko ja ko Amérique jamana u ye maaw dɛmɛ farafin jamana kan koyi olu b'u ka démocratie sigi ten wa démocratie bɛ sigi ten ka sɔrɔ a ma kɛ jamanadenw sago ye wa démocratie bɛ se ka sigi ten wa kɛlɛ la wa démocratie bɛ se ka sigi diyagoyanifin na mɔgɔ kan wa aw ka jamana bɛ aw bolo aw de bɛna aw congo anw ka jamana kunna ka maaw si maa min ka di aw ye mun kosɔn mun kama mun bɛ yen ko ja ko olu de fana ye daninba fana dɛmɛ ka coup d'état kɛ Roch Marc Kabore la Burkina kɔnɔ ka Dabinda dɛmɛ o kan donc Mamadu Dunbuya fana u y'o dɛmɛ k'u ye maa wɛrɛ jumɛnw fana dɛmɛ tugun o y'a sɔrɔ u ka journaliste dɔ kunnafoni dibaga dɔ o ni u ka ambassadeur tun bɛ kuma na donc professeur ye walawalali kɛ o senfɛ ko ja ko Dunbuya ti kan ka Amerikɛnw ka sago de kɛ jamana kɔnɔ o de kama u bɛ fɛ Dunbuya ka taa u ka maa wɛrɛ ɲini k'o sigi Dunbuya nɔ la ja ko Guinée ka denw caman ma tiɲɛ ko ja ko caman ma bɔ u taabolo kan ja ko nin de bɛ yen Dunbuya dɛmɛkun ye nin de ye ka jamana bisi ka d'u ma jamana dugukolo nanforo k'olu ta k'o labila olu ye k'u congow kunna k'u dabiri o la donc ninnu bagabagalikun ye nin de ye u ka bɔ yen u ka maa sɔrɔ k'o sigi maa min bɛ jamana buruja ka d'u ma ko Guinée fɛn jamana don sɔrɔ jamana don pétrole bɛ Guinée
diamant bɛ Guinée, sanu bɛ Guinée, manganèse bɛ Guinée, uranium bɛ Guinée, pétrole bɛ Guinée, gaz bɛ Guinée. Hali ni Guinée jamana bonya cogoya la n'a tɛ Congo jamana bɔ, mais jamana sigilen don ressource belebele kan ni ninnu mako bɛ o la. O bɛ se ka faamu cogo di? Ka sanga di aw ma, aw kan k'aw ka fanga boli sanga min kɔnɔ jamana wɛrɛ fɛ ni ko tɛ yen, ja ko nin de bɛ yen. Anw de ye aw sigi, a bɛ ta anw ka dabada de ma. N'o tɛ aw bɛ min na an bɛ aw bɔ a la. Mamadi ko a ma fɔ CRND mɔgɔkɔrɔ ti kɛ candidat ye dɛ. Mamadi m'o fɔ mɔgɔ si ye. N'a bɔra ye ko transition de kɔnɔna na candidat tɛ yen, mais n'a bɔra ye a bɛ se ka kɛ candidat ye. A ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna, a ma yira mɔgɔ si la ko CNRD mɔgɔkɔrɔ dɛ a tɛ se ka candidat don, o ma fɔ mɔgɔ si ye. Donc américains ni dalen don Laginɛ sɔrɔ kan, u ni dalen don Laginɛ ka bisi ka d'u ma, u k'u da bari Laginɛ sɔrɔ la. Mamadi ma o sira de tagama ni u ye. Mamadi ma o sira ta ni u ye. Mamadi bagabagali kun de filɛ nin ye o kama. Donc ko ja nin de bɛ yen. Olu ka baara don ka mɔgɔw former, ka mɔgɔw dɛmɛ ka coup d'état kɛ sɔrɔ kosɔn. Jamana sɔrɔ kama, jamana ka hɛrɛ kama, aw de n'a kan kan jamanadenw n'a man kan. Ko Mori Sanda Kuyate, jamanadenw mako bɛ min na, u mako bɛ faamuyali min na, ko ka jamanadenw la faamuya jamana kunkanko kuma na. Jamanadenw ka bɔ ko kalama ko min bɛ yen, ja ko nin de bɛ yen. Coup d'état kɛra kun dɔ de kama. Nka Mamadi ma sɔn ka kun ni sira tagama ni u ye dɛ. A ma sɔn ka jamana labila, a ma sɔn ka jamana buruja, a ma sɔn ka jamana d'u ma. Donc anw min y'a bila la ni an y'a bila la kun min kama a tɛ kan ka kun lawaleya, an b'a to yen ka da mun kan? Donc professeur ka kuma bakurubaya la, n b'a dɔn an balimaw bɛna faamuya sɔrɔ a la. Américains de ye coup d'état kɛ ka Mamadi dɛmɛ k'o sigi. U kɔnɔ n'u ye Mamadi sigi, Mamadi bɛna jamana buruja ka d'u ma. Ko ja Mamadi bɛ kan ka a sen da a faw sen da nɔ na, a mɔkɛw sen da nɔ na, a bɛnbaw sen da nɔ na, Seku Ture sen da nɔ na. Awɔ, fasoden ɲumanw an mako bɛ aw la. Fasoden ɲumanw an mako bɛ aw la. Ka foli di filɛlikɛlaw ma, lamɛnnikɛlaw ma, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, émission an bɛ bi ta an b'o jɔya. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye, an bɛ bɛɛ fo. K'aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.